Assalamu alaikum Shirifla kanubagaw Shirifla filɛbagaw an b'a fɔ yana k'aw ka aw ni yantuma aw ka aw bisimila an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ mun na aw bɛɛ k'a ma ko taga segin tɛ kuma mun na an filɛ nin ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin karidonya in kɔnɔ walasa ka wele bila maa wɛrɛw ma k'u da don fɛn wɛrɛw la minnu bɛ tali kɛ an ka nin jamanaba in kan bi i bɛna fɔ kari tɛmɛnen ne ni jɛɲɔgɔn Tarawele de bɛna nin jɛmukan in lase aw ma sa ale tɛ maa dogolen tuguni aw fɛ sa Tarawele i ka kɛnɛ kosɛbɛ ne Shirifla filɛbagaw bɛɛ fo Monsieur Jara an b'i yɛrɛ fana fo ani invité mun nana kɛnɛ kan an b'u fana fo i dangana Monsieur Tarawele ayiwa aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ san 7 bɔ sa ayiwa an ka finitigiw minnu ye sadasiw ye an ka lakanatigiw olu ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ kɔsada in na ayiwa binganiw cayara fagaliw cayara an bɛ taasibila k'u ye nin kɛnɛ kelen kɔnɔ tuguni ayiwa ka tila ka dugawu kɛ an ka sadasiw fɛn fɛn joginna ninnu kɛlɛ ninnu na an bɛ dugawu k'u ye walasa u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na o hukumu de kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaw ye fɛn dɔw boloda ka wulikajɔ dɔw sigi sen kan sa minnu taara sadasiw yɛrɛ fɛ ka don Moti mara dɔw kɔnɔ minnu ye Bulkesi ye minnu ye Mondoro ye o ni Endelman walasa ka binganikɛla ninnu o n'u ka kogilaniw ka dan sigi a bɛɛ la ayiwa o hukumu de kɔnɔ an ye nin jɛmukan in dayɛlɛ an ye wele bila maa 3 ma walasa ka na u da don an ka nin jɛmukan in kuma la ayiwa olu maa 3 minnu sɔnna ka n ka weleli jaabi a maa fɔlɔ o ye Professeur Mamadi Sisoko ye sa n'aw bɛɛ bɛ ale dɔn bari sabu ale bɛ deli ka tɛmɛ an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ wa ayiwa Professeur Sisoko an b'a fɔ ye na i k'i bisimila an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ i ka kɛnɛ kosɛbɛ alhamdulillah an ka bi maa filanan an ye mun wele ale tɔgɔ ye de ko Bakari Dumbiya ale ye président tɔnba dɔ kɔnɔ forum ka tɔn kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma nazarakan na forum des organisations de la société civile Monsieur Dumbiya i ni yantuma i ka kɛnɛ kosɛbɛ alhamdulillah ayiwa an ka bi maa 3nan mun welela an fɛ sa ale ye Abdelkader Mayiga ye ale bɛ bɔ parti URD yɔrɔ a fana sɔnna k'an ka weleli jaabi o diyara an ye kosɛbɛ an b'a fana bisimila an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ Monsieur Kader i ka kɛnɛ alhamdulillah ayiwa komi n y'a fɔ an ka babu o daminɛ la sisan nɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin y'a san 7 ye sa ayiwa an ka finitigi caman tora ninnu kɛlɛ ninnu na aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana in bɛ fɛn na a bɛ fɔ mun ma ko guerre mais guerre mun don guerre asymétrique de don ale ye t'i n'a fɔ guerre tɔw bɛ kɛ cogo min na ayiwa wulikajɔ minnu bɛ sen na sa an ka soldasiw fɛ sa ka wuli ka taa banbagaci ninnu ka t'u sɔrɔ fo u dagayɔrɔ la ka sɔrɔ k'u si latunu an bɛna kuma o ko de kan Professeur Sisoko e yɛrɛ bolo ni wulikajɔ minnu n'a ŋaniya bɔra an ka sadasiw yɔrɔ fo an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ a wulikajɔ ninnu ayiwa a bɛna se ka sira sɔrɔ wa walasa ka dan sigi ni lakanabaliya in na Moti mara kɔnɔ ka taa fo Gao mara kɔnɔ a ka kan ka sira sɔrɔ parce que an ka sɔrɔdasiw u tun t'u yɛrɛ bolo parce que politique de bɛ sɔrɔdasi bɛ politique de bolo donc ni politique ɲɛmaaw y'a yira cogo min armée bɛ agi o cogo de la accord min tun bɛ yen n'o fɔra o ma ko accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger o accord in kɔnɔna na armée tun tɛ se ka ko dɔw kɛ armée taara ka camper ka lasigi a ka kanw kɔnɔ parce que ko kumaɲɔgɔnya bɛ sen na danaya bɛ yen papier signera mais an ye mun jateminɛ o la u bɛɛ n'a ka sɔrɔdasiw sigilen to de la ka taa bin u kan ka tiɲɛniw kɛ donc o de kɛra politique jugu ye o politique jugu bi ni min kɛra président yɛrɛ y'a jateminɛ sisan trop c'est trop a y'a yira k'a fɔ a ye sɔrɔdasiw yamaruya u k'u ka baara kɛ u ka kan k'u ka baara kɛ cogo min ale tɛ jɔ u n'u ka baara cɛ u k'a wala donc sisan an bɛ yɔrɔ min na bi armée tɛ se ka jɔ tuguni depuis 2012 ma se Mali armée man dɛsɛ rébellion na rébellion b'an bara depuis 1960 mais Mali armée a ka spécialité yɛrɛ ye rébellion kɛlɛ de donc u filɛ ka nin min kɛ sisan jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ sisan accord ko in de bɛ bɔ yen o de tun b'a mako sale
mais président ye fɛrɛ kura minnu ta a ye yelen kura min kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala k'o ta ɲɛfɛ sinon anw ka armée ɲɔgɔn ka dɔgɔ farafin na n'an ka sɔrɔdasi minnu taara baarakɛyɔrɔ tunga la Ugandaw ni Burundiw mɔgɔ si tɔgɔ tɛ fɔ ni Mali sɔrɔdasi tɛ mais an b'a ɲini politiciens fɛ u k'a sen bɔ sɔrɔdasiw ka baarako la politiciens k'u ka politiki kɛ u ka sɔrɔdasiw to yen u k'u ka baara kɛ u ka kan ka min kɛ armée u k'o k'o ye mais armée k'a ka baara kɛ o faamuyana o ye kuma bakuruba fɔlɔ ye sa i fɛ professeur Sisoko fɛ ayiwa comme an ye wele bila an ka politikima dɔw ma ale fana sɔnna ka an jaabi ale bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ n'ale ye Abdelkader Mayiga ye ayiwa Abdelkader Mayiga an y'a jateminɛ k'a fɔ ayiwa an ka sɔrɔdasiw kɔni u bɛ ka dɔn sen yɛlɛma sa baara kɛcogo u bɛ ka yɛlɛma dɔw la jɛnɛw k'u sigilen to walasa banbagatigi ci ninnu kana bin u kan sisan olu yɛrɛ de wuli ka jɔ kɛ ka taa banbagaci ninnu sɔrɔ f'u dagayɔrɔ wa ayiwa e bolo o fɛrɛ in bɛ se ka kɛ fɛrɛ ɲuman ye walasa k'an bɔ nin lakanabaliya la wa o tɛmɛnen kɔ professeur Sisoko bɛ ka mun fɔ aw politikimɔgɔw aw kan ka aw da bɔ lakana dilancogo la wa jamana in kɔnɔ. Ok Jara i ni ce i ka ɲininkali la fɛn fɔlɔ ne bɛ armée fo minnu banna vraiment ala ka hinɛ o la ala k'u dayɔrɔ sumaya u taara ka minnu to u kɔ ala k'u mɛn ka si ni kɛnɛya d'u ma ala ka jamana in basigi a ka don yira na militaire minnu banna u denw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ jamana basigilen don en réalité militaires bɛ na baara min daminɛ sisan baara ɲuman don mais an bɛ nin dɔn an ka jamana kɔnɔ ni ko gɛlɛyara tuma dɔw la minnu bɛ fanga na u bɛ baara de bolo da min b'a to mɔgɔw b'a miiri k'a fɔ ko non sisan kɔni nin y'an taalen mais aw b'aw to de la don kelen aw bɛ bi aw tɛ wuli tuguni donc sani an k'a fɔ ko u bɛ ka min kɛ sisan a ɲɛna a ma ɲɛ u bɛ ka min kɛ sisan a bɛ n'a dan yɔrɔ jumɛn u bɛ ka min kɛ sisan a tɛ taa yɔrɔ si an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a tɛ taa yɔrɔ si fo minɛn de ka ɲini ka di an ka militaires ma suɲɛni ka ban u ye wari min tun kan ka kɛ musaka ye k'a di militaires ma a wari bɛ ka dun an b'an to nin n'an sigilen don Bamako yan nɔ a bɛ fɔ minnu ma ko généraux u denw bɛ armée kɔnɔ u denw tɛ taa kɛlɛ la an sigilen don Bamako yan nɔ an b'a fɔ ko armée bɛ ka nin kɛ armée bɛ ka nin kɛ armée b'a kɛ ni mun ye u bɛ dumuni kɛ cogo di jɔn b'u lakana n'u bɔra Bamako da ninnu fɛ mais ko caman bɛ yen parce que a ka d'an ye an k'a fɔ dɔrɔn ou bien k'a fɔ ko an b'a fɔ ka dɔ dɛmɛ ou bien ka dɔ lagosi o tɛ i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ so jɔ a ka jɔ ka ɲɛ a ka se ka san 200 kɛ k'a sɔrɔ i ma soubassement ɲɛnaman jɔ an ka sɔrɔdasiw bɛ ka min kɛ sisan a ka ɲi u yɛrɛ de ka moral ma a ka ɲi u yɛrɛ ma parce que ne y'a fɔ a ma mɛn n ko ne dalen don an ka sɔrɔdasiw la mɔgɔ caman b'a fɔ Mali sɔrɔdasiw mais je sais que u ma Mali sɔrɔdasiw ye u ɲɛ na kungo kɔnɔ ne y'u ye désert kɔnɔ u sigilen don mobili min kan i yɛrɛ ka i mobili i tɛ se k'i bolo da capot kan mais olu sigilen don u ka pick-up kalaya fɛ olu sigilen don u ka pick-up nɛgɛ de kan n'u ye moto kan ka patrouille kɛ donc ne b'a dɔn mɔgɔ minnu don mais an ye u labila an y'u labila fo ka na se yɔrɔ ma bi nord kɔnɔna na comme Sisoko y'a fɔ cogo min na accord de y'u cantonné au nord an dun b'a dɔn an ka problème bɛɛ tun ye kɔrɔnyanfan ye o gɛlɛya de b'an kan o gɛlɛya de continuera hali bi kuma bɛ segin ka d'i ma maintenant politiciens ta Sisoko n y'a fɔ a ɲɛna siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ a b'a dɔn fɛn bɛ yɔrɔ min na a k'a jɛya k'a fɔ n'i ko politiciens i bɛ bɛɛ de nɔgɔ ni ne ko par exemple Kulubalilaka ninnu u bɛɛ cɛ ka ɲi donc u bɛɛ b'a fɔ non a kan b'an bɛɛ de ma donc siɲɛ wɛrɛ hali ni ye dɔ ye hali n'a cɛ ka jugu a bɛna yɛlɛn fɛ parce que a hakili la ko n k'a cɛ ka ɲi alors que c'est pas la vérité politiciens tɛ kelen ye min bɛ fanga na a bɛ da ale de kunna opposition ma kɛ ministre de la défense ye opposition ma décision ta opposition ma loi bɔ opposition ma mɔgɔ ka wari dun opposition ma fɔ mɔgɔ ɲɛna i ka général den kana taa kɛlɛ kɛ opposition ma fɔ k'i ka t'i da ka sunɔgɔ f'u ka n'i sigilen to k'i ka marifa minɛ i la donc
a kana opposition a kana fɔ politique la responsabilité est claire fɛn bana bɛ yɔrɔ min na a dɔnnen don an k'an sin k'o fɔ a tigi yɛrɛ k'a dɔn ka fɔ jangoala nin ye min fɔ tiɲɛ don i jɔ ne ka n taabolo falen mais n'aw ma tiɲɛ f'a tigi ɲɛna aw yɛrɛ de b'a dɛmɛ a ka fili parce que aw b'a miiri k'a fɔ anw bɛ ka kuma et puis ɲinɛna k'a fɔ bi je fais exprès de parler au nom de l'URD n bɛ kuma URD tɔgɔ la je suis le deuxième coordinateur de la région de Gao région coordinateur Flanaï au niveau de l'URD mais n y'a kanu de k'a fɔ kuma dɔw bɛ yen politique kɛnɛ kan n tɛ se k'a fɔ parce que a bɛ se ka kɛ a man ɲi jamana kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔbaw ni fɛn dɔw bila ɲɔgɔn na kasɔrɔ an mago bɛ basigi de la kasɔrɔ an mago bɛ basigi la voilà donc ne bɛ n ka kumaw fɔ association cadre kɔnɔ parce que o réflexion ni o liberté d'expression o de jɛlen don o de bɛ laban fana ayiwa o kɔrɔfɔ ɲɛna nin ye ka kɔrɔfɔ kun fɔlɔ ye sa an bɛ kuma sɛmɛ ɲininkali sɛmɛ Dunbiyakɛ fana la sa Dunbiyakɛ Mayiga bɔra k'a fɔ a ka kuma kɔnɔ wɔ bana dɔnnen don a fura de kan ka ɲini bana in na sa fura mun kan ka ɲini a la a bɛ se ka kɛ hali n'o y'a sɔrɔ an ka kɛlɛkɛlaw ye nin wulikajɔ ninnu boloda sa u bɛ ka taa bagaci ninnu ɲini f'u daga yɔrɔ nka n'a fɔra ko ka danfara don mɔgɔ minnu bɛ taa kɛlɛ la o ni mɔgɔ minnu tɛ taa kɛlɛ la komi a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ généraux dɔw dalen bɛ so kɔnɔ olu tɛ taa ayiwa u den dɔw fana tɛ taa kɛlɛ la o bɛna se ka nin baara in o bɛna se ka kɛ a fura ye wa o bɛna se ka kɛ bana in fura ye wa kɛlɛ ye mun ye i bɛ kɛlɛ kɛ kɛlɛ ye stratégie ye fɛrɛ musaka ani mɔgɔ bɛ mɔgɔ ɲumanw kɛlɛ y'o de ye anw ka armée comme Kader y'a fɔ cogo min n'i y'a lajɛ c'est vrai que fɛn min bɛ ka kɛ sisan a ka ɲi parce que a b'a to an bɛ banbagaci ninnu ni terroriste ninnu gɛn ka bɔ yen donc a bɛ moral di an ka kɛlɛkɛdenw ma an ka armée mɔgɔw ma a bɛ moral di anw yɛrɛ ma mais yala a bɛ se ka laban wa o de ye ɲininkali fɔlɔ ye a ka ɲi mais yala a bɛ se ka taa wa n y'a fɔ cogo min na ko kɛlɛ ye fɛɛrɛ de ye nin ye u ye fɛɛrɛ min ta nin ye ni fɛɛrɛ ka ɲi mais yala musaka bɛ yan musaka b'a bɔ wa est ce que u ye musaka di est ce que u ye minɛnw di ɲininkali gɛlɛn donc armée mɔgɔw bɛ musaka la a mago bɛ minɛnw na kɛlɛkɛminɛnw na mais min yɛrɛ y'a la gɛlɛma ye o ye mɔgɔ minnu bɛ armée gérer est ce que mɔgɔ ɲɛnamaw don est ce que mɔgɔ jɛlenw don est ce que musaka min bɛ d'u ma u b'a labaara ka ɲa an y'a ye k'a fɔ a tɛ kɛ ten parce que musaka caman bɔra miliyari yirika ani yiriba yirika o tununa mɔgɔ m'o ta yɔrɔ dɔn fɛn dɔw sanna la olu fɛnw man ɲi n'o bɛ fɛn min na a bɛ komi sisan u bɛ ka fuuri de wuli ka k'a ɲɛ la a kuma ye tiɲɛ dɛ u bɛ ka fuuri de wuli ka k'a ɲɛ la parce que ni a bɛ tan nɔ tant que minnu bɛ armée ɲɛfɛ n'u ma dankari olu ka baara la u ka tiɲɛni na minnu bɛ yan nɔ n'u tɛ taa terrain kan n'olu ma taa terrain kan bɛɛ ka taa terrain kan a ka y'u ye wa kɛr'u den n'olu ma taa pour que sɔrɔdasi minnu bɛ yen u k'a dɔn sisan ko yɛlɛma donna ko taabolo la. kunnafoni labanw y'a jira ko généraux k'u bɛɛ bɛ ka u bolo u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ka taa fo terrain kan ka taa an ka denmisɛnninw dɛmɛ kunnafoni labanw y'o yira. voilà o ka ɲi mais min ye musaka baara cogo ye f'o ka yɛlɛma minɛn kuraw ka san minɛnw b'a to comme hélicoptère par exemple ni kɛlɛ wulila n'u bɛ se ka wuli ka taa banbagaci ninnu bɔ n'o ma kɛ hakili la an bɛ dan sira la donc fo ka musaka bɔ ka musaka baara ka ɲa ka minɛnw san bon ne kɔni ye to sira la fɔlɔ. opération senfɛ an ye k'a fɔ ko an ka banbagaciw o ye terroriste caman faga ka mobili caman jeni ani moto caman o bɛɛ jenina k'a ye k'a fɔ ko pièces dɔw taara ye jamana wɛrɛ pièces o t'o ye an ka territoire kan o tɛmɛnen kɔ ani sɔrɔsi finiw dɔw yala an bɛ se k'a fɔ hakilisi bɛ se ka fɔ nin na wa. nin dɔnnen don ka kɔrɔ nin dɔnnen don ka kɔrɔ maa min tɛ fɛ k'a dɔn i bɛ ɲɛ tugu tiɲɛ de kan ONG dɔw bɛ yen jamakulu dɔw bɛ yen minnu bɛ u ka baara ye nin fɛn ninnu sɛgɛsɛgɛli de ye a bɛ fɔ minnu ma ko Institut International Crisis Group ou bien ISS o ye Institut de recherche dans le cadre des études pour la sécurité mais o institut ninnu bɛ information caman di banbanciw u kɛcogo u waleyaw u bɛ yɔrɔ minnu na u taamacogo u kɛcogo u bɛ fɛɛrɛ caman fɔ mais an ma foyi ɲini k'a faamu nin bɛɛ la mais maliyɛn caman y'a kunnafoniw sɔrɔ
k'a fɔ an b'a dɔn nin bɛɛ b'a la mais nin yɛrɛ tɛ problème ye problème ye min ye an b'a dɔn ka fɔ kɔrɔnyanfan ye basigi o tun bɛ yen k'a sɔrɔ terroristes tun bɛ nord la Algérie, Niger ni Mali frontière la u tun bɛ a ka ca ni san caman ye mais MNLA mɔgɔw de y'a to a bɛ fɔ min ma ko mouvement national de libération de l'Azawad olu de nana k'u bɛ Mali fara k'a bɔ ɲɔgɔn na k'u yɛrɛ ka république créer olu de nana ni terroristes ye Mali kɔnɔ u nalen fana u ka baara fɔlɔ kɛra ka Gao de ci bɔgɔ parce que olu bolo yen de ye olu ka problème belebeleba ye mais an nana faamu après u taara accord kolonw signé o accords de tun bɛ an ka soldasiw bila condition suguya dɔw la min b'a to u tɛ se ka taa kɛlɛ kɛ donc terroriste ninnu olu ma fɛn wɛrɛ kɛ o u ye vesti dɔrɔn de falen u ye fini de bɔ a bɛ fɔ min ma ko terroriste comme si n'i ye jala meleke kun na tilegan fɛ sufɛ i y'a bɔ k'a bila mɔgɔ kelen don u ye u ka mouvement kuraw de kɛ depuis accord de Ouaga bɛ signé tuma min na ka don comme MIA ou k'u ma ko non mouvement islamique de l'Azawad ni silamɛ tɔ ni tɔ parce que islam kɔrɔ ye an ka silamɛ an ka diinɛ ni islam b'a la o kɔrɔ ye ko a tɛ marché donc u y'a yɛlɛma k'a kɛ HCIA ye le Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad o terroriste kelenw de don fa kelen ba kelen an banna k'o bɛɛ ye an banna ka tiɲɛ dɔn donc u bɛ ka mun de kɛ u b'u profiter accord fɛ ka Mali lajaba ka Mali lagosi u ka médiaw bɛ kuma Mali kan u yɛrɛ bɛ tiɲɛ na duguma accord bɛ tila k'u dɛmɛ fana donc an nana se yɔrɔ la sisan u y'a faamu k'a fɔ ko maliyɛnw ɲɛ bɛ ka yɛlɛ accord ni a tɛ ka taa kosɛbɛ u bɛ fɛ jamana min ka fara projet de découpage territorial kuma nana kɛ an y'o bɛɛ dan sira la u y'a dɔn ka fɔ sisan kɔni olu ka projet bɛ ka échouer o de y'a to u ye Mopti centre ni u y'a daminɛ k'o fana attaquer u n'u ka complices nin de ye basigibaliya nati an ka yɔrɔ la mɔgɔ suguya bɛɛ b'a la voilà. Ayiwa professeur Sissoko o ɲininkali kelen de bɛ sɛmɛ e fana la o ne ko ni wulikajɔ an ka kɛlɛkɛ cɛfarinw u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ tan nɔ a bɛ ka nɔ bɔ bari sabu ka d'a kan n jɛɲɔgɔnkɛ y'a fɔ sisan nɔ ayiwa banbagaci ninnu caman minɛna ayiwa caman fana u latunu ayiwa u taara a bɛ fɔ minnu ma ko sɛbɛn u taara sɛbɛn dɔw sɔrɔ a dɔw kun minnu tɛ an yɛrɛ ka sɛbɛn ye o bɛ ɲɛfɔ cogo jumɛn? Depuis longtemps n y'a fɔ yɔrɔ wɛrɛw n ko Mali bɛ complot international de kɔnɔ an fan bɛɛ attaquera ɲɔgɔn fɛ ninnu bɛ wuli tilegan fɛ u ni mobili 200 300 n k'u bɛ bɔ dugu dɔ de la ka na an kama olu bɛ bɔ min donc ka n'anw ye bi k'u bɛ fara an juguw kan tu sais que ɲɔmugurɔŋani o tɛ nin ye dɛ o bɛ fɛrɛ ma de parce que n'i y'a ye terroriste u y'an tila ko ninnu minnu bɛ Mali fɛ olu tɛ terroriste ye o ye groupes armés ye ninnu ye terroriste ye n y'o de fɔ k'u y'an tromper yen de ɲa o ɲa cɛlakaw o a bɛɛ kelen jɔn de y'an tromper? Faransi Faransi ni communauté internationale de y'an tromper k'a fɔ ko diyagoya minnu ko k'u tɛ terroriste ye k'olu ye maliyɛn ye ko diyagoya kan d'olu ka kuma ngo de y'an tromper o de y'a to an dara ninnu la mais u banara don min na u nana fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma don min na Gao nka n ye jɛnjɛrɛ tɔgɔ in min bɛ kaso la bi n ka ye avion ta ka na MNLA ka cɛ banalen ta ka taga n'a ye ala ma cɛ jamana in barikalen don an bɛ jamana barikalen de kɔnɔ ni jamana in tun barikalen tɛ complot min kɛra Mali contre la sabu an bɛ yɔrɔ min bi an tɛ yen an ka wuli an ka armée kɔ dɛ an ka wulu kɔ dɛ an ka n'a ɲangini dɛ fɛn o fɛn b'an ka armée bila k'a ta ka baara kɛ an ka wulu contre la an ka armée bila k'a ka baara kɛ wa sika o sika b'aw la ko armée in bɛ jɔ bi ni armée jɔlen ye sini politiciens don dɛ maa wɛrɛ tɛ politiciens dɔw dun b'an cɛla yan nɔ mais politiciens don ni URD parti belebeleba ninnu lajɛ ni URD yɛrɛ ko bi k'a fɔ nin tɛ kɛ jamana in kɔnɔ i bɛ k'a yɛrɛ n'a dɔn ko tɛ se ka kɛ dɛ parce que manamana parti tɛ dɛ kosɛbɛ bɛɛ b'o dɔn n'i y'a ye ko dɔw bɛ kɛ la o de y'a to n ko parti ko in i bɛ kuma de la wuli don kelen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kuma la mais politicien bɛɛ bɛ tasa kelen de kɔnɔ ne bolo kabini lawale la a bɛɛ b'a la
olu de be fala u be bala wa ni nya fa wiye ya ni tableau kelen kan ngonna wiya me accord politique ni politicien be na kodo la u be kodo no u be kodo no fe nya fa ya awa u be na kola u ye bube ilata u be na kola u ba fe kaka ko sho yeleme jago yala o dron de yakoroy aywa wotro de yakoroy Dumbia kuma te to ma kelen bolo sa ni jemu kan kino kono wa aywa e ka familiali chogo be o tasra fana fe wa e ka familiali chogo ba professeur bora ka kuma mu fo sisa no wa e na lebe kunklena kelena ni o ko kan wa ambe a fatla fly na be kunklena na koko mali be janfa de kono ambe sonoma ni a kelena chogo laje ka keleta chogo laje ani mali sɔrɔsiw bɛ attaqué cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ nin ye janfa yɛrɛ de ani u ye min fɔ kadɛri n'ale yɛrɛ k'a fɔ kabini waga u ye ko ɲagami o ye janfa ye o janfa mɔgɔ si t'o kɔfɛ ni faransi tɛ an bɛɛ sɔnnen b'o ma a y'a fɔ cogo o cogo a y'a fɛn fɛn fɔ faransi de b'a kɔfɛ o don a ko Kidal bɛ Mali la ko premier ministre Kidal n'o y'a fɔ mɔgɔ ye n ko ye kuma dɔrɔn de ye n ko ye communication de ye envers la communauté internationale mais sinon a bɛ min kɛ jukɔrɔla la mɔgɔ t'o dɔn donc n sɔnn'o ma an bɛ janfa de kɔnɔ wa ni jamana bɛ janfa kɔnɔ pour que jamana ka bɔ a kɔnɔ jamanadenw bɛɛ de bɛ wuli k'i jɔ an bɛɛ de bɛ wuli k'an jɔ k'an ka armée dɛmɛ mais an bɛɛ bɛ de wuli k'an jɛ k'a fɔ mɔgɔw ye anw ka jamana tɛ tila politiciens société civile secteur privé silamɛtɔnw chrétientɔnw an bɛɛ nin waatinin na nin waatinin na an b'a fɔ ka taa dayirimɛ mun dɛ nin waatinin na an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ka mankan wuli su ni tile an ka jamana tɛ tila an b'an ka armée kɔ wa nin min bɛ kɛ an t'a la nin tigi ka bɔ yan nin tigi ka to yan ou bien nin tigi ka déplacer nin kana yan ne hakili la o bɛ jamana basiki n'a ma basiki a bɛ caman k'a la mais min ye politicien ka ko ye ne ni Sissoco tɛ kunkilenna la parce que comme a bɛ fɔ cogo min na politicien cogoya ka ca parce que parti bɛɛ n'a ka taabolo don parti bɛɛ n'a ka yeta don n'i ko k'i b'olu bɛɛ kɛ kelen ye a bɛ gɛlɛya dɛ donc fo o k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na komi an y'a fɔ cogo min na n'an bɛ se ka débat kɛ tuguni k'o lajɛ ji ɲɛma jɔlen na an bɛ n'a ye k'a fɔ parti politique tɛ kelen ye c'est vrai que Mali la parti kɛmɛ damadɔ bɛ yen mais n'i y'a sen dɔw bɛ yen olu ka objectif ka ɲi kɛmɛ fila dɔw ka objectif ka ɲi mais dɔw ye GIE donc n'an y'u lajɛ an tɛ se k'u bɛɛ gosi ni bere kelen ye. Ayiwa mun de la danaya nana kana tiɲɛ kana cari maaw ni ɲɔgɔn cɛ kana cari politiki maaw ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ kana cari hali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ professeur Sissoco a fɔ ka gɛlɛn dɛ bari sabu ka da kan n jɛɲɔgɔnkɛ y'a fɔ cogo min na ni bɛɛ ye dɛrɛmɛ kelen kelen bɔ i poche kɔnɔ k'a fɔ ko k'an ka armée dɛmɛ ne hakili la an mago tɛna se nanzaraw ka dɛmɛ ma tuguni o an yɛrɛ b'an jɔ n'an ka cɛfarinw ka musakaw bɛɛ ye sisan fo maliyɛnw k'a dɔn de k'a fɔ an jigi tɛ maa si ye an jigi an ka armée de an bɛ se ka armée dɛmɛ cogo cogo an ka armée dɛmɛ o cogo la parce que ko sera armée ma a bɛ s'an bɛɛ ma a bɛ se fanga ma a bɛ se citoyenw ma jigi foyi t'an na bi n'an ka armée tɛ minɛyɔrɔ foyi t'an na bi n'an ka armée tɛ an bɛ janfa de kɔnɔ maa min bɛ se k'an na bɔ ni janfa kɔnɔ bi o ye force de défense et de sécurité malienne a banna o ni dɛmɛ fana kan o ni dɛmɛ ka kan ne tɛ miiri yɛrɛ k'a fɔ n'i ye nin don u b'a dun ne ka kan ka min kɛ n ka jamana ye o de ka gɛlɛn ne ma ne k'o ko ye mais jamana bɛ min kɛ u ka kan ka min kɛ n'u b'a kɛ o fana n'a tagasira bɛ yen surtout ko min daminɛna sisan lutte contre la corruption bɛɛ ɲɛ b'a la maaw miiri la k'a fɔ minnu tɛlɛ tɛ se ka taa minnu tɛ se ka minɛ o minɛ na bɛɛ bɛ ministre in dɔn bɛɛ b'a dɔn bɛɛ bɛ Maliki dɔn ayiwa i y'a faamu donc ko bɛ cogo min na o tamakiya kana kɛ maa ye min bɛ se ka armée dɛmɛ a dɛmɛ kosɛbɛ i ka jamana faamaw to yen u ka kan ka min kɛ olu fana bɔ kɛ Dumbia o hakilina in an bɛɛ y'a fɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ hali an ka nin jɛmukan in kɔnɔ a nazaralama an bɛɛ y'o de fɔ n ko ni bɛɛ y'i bolo don a jufa kɔnɔ ka a dɔn k'a fɔ n bɛ ka nin bɔ jufa kɔnɔ walasa ka n ka kɛlɛkɛlaw dɛmɛ ni bɛɛ y'o hakilina ta an bɛ dingɛ fɛn fɛn kɔnɔ n dalen b'a la ka sigi n'a ye k'a fɔ an bɛ bɔ a dingɛ kɔnɔ wa ala tɛmɛ o kuma ye tiɲɛ ye n'i y'a lajɛ bi in na maliyɛn bɛɛ pɛrɛlen don k'a tulo bila poche kɔnɔ o tamaki t'o la o mais n y'a fɔ cogo min na
et nous fana y'a fɔ mɔgɔ tɛ se k'i ka wari bɔ k'a di n'i t'a dɔn a bɛna baara cogo min na fɔlɔ a n'a bɛ taa don mun na n'i b'o dɔn i kɛ ka di ka wari bɔ surtout que an tɛ sisan dɔw bɛ yen dɔw kɛra ka kɔrɔ u ye minɛnw san minɛn minnu man ɲi a tɛ se ka hélicoptère minnu yɛrɛ tɛ se ka wuli yɛrɛ miliyari caman tiɲɛna o la f'olu ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn mɔgɔ minnu y'o kɛ fɛn fɛn kɛ tiɲɛni fɛn fɛn kɛra an ka wari in na miliyari ni musaka in na k'o lajɛ k'olu mɔgɔw minɛ u ka dɔn u taa yɔrɔ ka dɔn o ye filanan ye sabanan ni wari bɛna di a bɛ fɔ a bɛ taa yɔrɔ min na wa n'a donna a la a bɛ tila k'a fɔ a donna nin de la k'a preuve fana yira n'i y'o kɛ sisan n b'a f'i ye an maliyɛnw bɛ min bɔ a ka ca ni miliyari bayirika ye a ka ca ni miliyari bayirika ye mais n bɛ ko kelen dɔw kan armée dama tɛ se k'an bɔ nin na ko ye armée bɛ taa kɛlɛ kɛ ka bamaci ninnu ni terroriste ninnu gɛn mais minnu bɛ janfa la a b'a fɔ k'u bɛ ka janfa dabila de u t'a dabila o mɔgɔ minnu u bɛ siran jama dɔrɔn de ɲɛ u bɛ siran jama dɔrɔn de ɲɛ donc fo jama de ka bɔ u k'a dɔn ko sisan maliyɛnw y'a faamuya u bɛ janfa min na u y'a ye u y'u bolo ja ye donc u b'u kunbɛn ka bɔ k'a fɔ anw ka jamana tɛ tila anw b'an ka armée kɔ wa an b'u dɔn fɛnɛ olu min bɛ janfa la k'u tɔgɔ fɔ n'o kɛra a ye min fɔ u ye min fɔ k'a fɔ baara in bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ taa ɲɛfɛ donc armée dama tɛ musaka dama tɛ transparence b'a la mɔgɔ minnu bɛ armée ɲɛfɛ olu ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye mais société civile ani parti politique u bɛɛ parce que u ka rôle bɛ yen dɛ ani secteur privé ani diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ bi an bɛ bɔ k'an jɔ an ka jamana kɔfɛ janfa min bɛ yen an b'a dɔn janfa min bɛ yen an b'a dɔn mɔgɔ minnu b'a la an b'a dɔn donc an bɛ dankari k'a la ne kuma bɛ ka ne ma dɔn faamu e ko janfa faransi bɛ janfa la monsieur Sisoko Kamisoko ko Sisoko ko faransi bɛ janfa la mais mun ye monsieur Mayiga ye donc maintenant ale ye politicien aw ye société civile yala monsieur Mayiga olu ye mun fɔ nin est ce que faransi yɛrɛ bɛ janfa yɛrɛ la oui parce que voilà, en tant que voilà un mot parti politique ɲɛmɔgɔ ye non faransi ka janfa o jɛlen don faransi ka janfa jɛlen don parce que faransi nana an dɛmɛ tuma min na ale de ko terroriste dɔw banbanci dɔw ka ɲi dɔw man ɲi alors que a yira la k'a fɔ ko u bɛɛ ye terroriste ye mais ale ko terroriste dɔw bɛ yen o ka ɲi a y'o kɛ a teri ye dɔw bɛ yen a ko k'u man ɲi mais an ye mun fana faamu o kɔfɛ faransi de y'a to mali armée an ka force armée ma se ka don kidali kɔnɔ faransi de nana n'o ye n y'a fɔ fana n ko a tɛ se ka faamu k'a fɔ ko minan suguya dɔw bɛ faransɛw bolo a kɛra su dibi o a kɛra tilegan fɛ o fɛn o fɛn bɛ dugukolo kɔ kan a bɛ se k'a ye fɛn dɔw b'u bolo min bɛ se ka heure 20 kɛ sanfɛ a bɛ pan nin na fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ɲɛ b'a la o fɛn ninnu ye mun de ɲɛ mun na u t'o fɛnw kɛ ka baara n'i ye MINUSMA yɛrɛ kɔnɔna lajɛ u ka mɔgɔ MINUSMA sécurité a baarakɛ yɔrɔ belebelebaw a bɛɛ ye faransɛw de ye dɔw bɛ yan yɛrɛ depuis san 2013 MINUSMA yɛrɛ ka sécurité donc ni faransi ma se ka anw dɛmɛ nin ko in na anw de ka mɔgɔw bɛ sa su ni tile ko faransi b'an ka jamana kan o tɛ se ka jɛya o tɛ se ka jɛya mais il faut k'aw ka bila u kunna k'a fɔ ko URD tɛ se ka wuli ka nin kuma ninnu ɲɔgɔn fɔ par exemple télé la ou bien fɛn dɔ mais u ka mɔgɔw de bɛ na u ka mɔgɔw bɛ na chef de file de l'opposition fɛ yen a b'a f'u ɲɛna face à face aw bɛ ka nin min kɛ an ma jɛn n'a ye n'i y'a ye nin kɛra anw na c'est que aw de b'aw ka baara kɛ an y'aw ladi ko nin bɛ yen aw m'a kɛ donc fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ fana kɛnɛma voilà. Ayiwa mun de bɛ se ka kɛ n'an bɛ se ka bɔ nin janfa jugu ninnu kɔnɔ bari sabu ka d'a kan ni jamana wɛrɛ ma sɔrɔ ka an dɛmɛ ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ an yɛrɛ bakun tɛ se ka an yɛrɛ dɛmɛ walasa ka bɔ nin cogoya in na wa an y'o de fɔ kabini kuma daminɛ la wulikajɔ minnu bɛ sen na sisan nɔ jamanadenw fana bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko sadasu kelen o kelen mana bin an ka da la k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ an yɛrɛ de bɔra ka bin ayiwa professeur
yɛrɛ hakilina la wo mun de kan ka kɛ hali san barisabu an y'a ye k'a fɔ ko nafolo kasabi mun fɔra n'a bɛ fɔ mun ma ko loi de la programmation militaire 1000 milliards 230 o bɛɛ taara ka don ka musakaw la ayiwa dɔw ka fɔ la a bɛɛ ma don a la dɔw yɛrɛ ka fɔ la a bɛɛ ka don a la ayiwa cɛsiri jumɛn de kan ka kɛ hali san walasa k'an ka cɛdenw dɛmɛ ne ka stratégie ye min ye nin ko in na an ka ɲa bato min tɛmɛna tan t'an bolo fɔlɔ k'an kɔfilɛ ma an ka ɲa bato i y'a faamu ntori ko n'i bɛ panfɛnw kunna n'i sara i golo tɛ kɛ bɔgɔ ye i tɛ toli pour le moment on n'a pas le temps tan t'an bolo k'an kɔfilɛ an ka ɲafɛla fɛ an ka bɛn ko b'an fara an k'o to yen fɔlɔ a bɛ bɛɛ ni hakili cɛ a bɛ bɛɛ ni tɔgɔ cɛ a bɛ bɛɛ ni jamu cɛ mais n'an ka kan ka mun kɛ an bɛ se ka armée dɛmɛ cogo min an k'a dɛmɛ o cogo la gouvernement ka jɔ a ka gouvernement place la opposition ka jɔ a ka opposition place la kuma min ka kan ka fɔ o ka fɔ dogo ka bɔ yen ni gouvernement filila piya opposition ka kan k'a fɔ a ka kan ka n'i y'a fɔ a b'a labɛn teliya gouvernement fana ka baara kɛ wa citoyen ka sɔn gouvernement bolo mais gouvernement fana n'a ka loi bato citoyen b'a bato mais ka député ka mandat proroger ko se b'aw ye o fana man fɔ dɛ n'aw ye loi bato aw bɛ dusu don dɔw fana kɔnɔ u ka se ka loi bato foyi tɛ se ka kɛ ni loi in tɛ n'aw ye loi bɔ yen dɔrɔn an bɛ don ŋaɲan de fɛ o loi ye mun ye gouvernement de ka kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la ka jɔ armée kɔrɔ ka citoyen hakili sigi ka citoyen dɛmɛ u ka se ka tugu ɲɔgɔn na président citoyen de y'a sigi n'u y'a sigi donc maa tɛ se ka maa sigi ko n'a ye min fɔ k'i t'a lamɛn u tɛ se ka bɛn san naani in kɔnɔ diyagoya don anw de y'a sigi an b'a lamɛn mais n'a filila fili cogo la sira fana min ka kan k'a to n'a bɛ se k'a corriger an b'o fana f'a ye mais an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kɛlɛmisɛnmanin minnu b'an cɛ an k'olu bɔ yen bɛɛ ka to loi kɔ bɛɛ ka to institution kɔ bɛɛ ka to armée kɔ mais an kana jigi kɛ mɔgɔ ye dɛ n'an comptera maa o maa kan k'a bɛ n'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ jamana duwawu jamana de don baraka jamana de don o de y'a to an kisira bi n'a tun ni jamana barakɛlen tun tɛ sabu an bɛ yɔrɔ min bɛɛ tagara i taga yɔrɔ donc ne bɛ min fɔ ni bɛn tɛ se ka kɛ nin dialogue politique in n'a tɛ se ka kɛ n'a kuma cayara président dalen bɛ jamanaden minnu la parti ko t'a la société ko t'a la siya ko t'a la a yɛrɛ dalen bɛ minnu la k'u bɛ jamana fɛ a yɛrɛ k'u olu fara ɲɔgɔn kan u k'a dɛmɛ parce que président tɛ se ka baara fɛn dɔw bɛ yen a tɛ se k'o di mɔgɔ ma o constitution y'o di président yɛrɛ de ma président de bɛ baara k'o la a tɛ se k'o di mɔgɔ ma ayiwa politiki ta sira fɛ i y'a faamu politiki ta sira fɛ i da magara fɛn dɔ la sa ko mun ye députéw ka mandat o prorogeli ye sa ayiwa an dun b'a dɔn k'a fɔ ko URD maa b'an bolo yan kɛnɛ in kan ayiwa aw jɛnna n'o ye o ka se ka kɛ an ka wasabilonba in kɔnɔ wa monsieur Mayiga ne ma min faamu Sisoko min b'a fɔ ko ale ko stratégie t'ale bolo ko mɔgɔ kana stratégie sɔrɔ o ka fisa i ka stratégie sɔrɔ ale yɛrɛ de tilala k'a fɔ sisan ko ale ka stratégie o kɔrɔ ye ko stratégie b'a bolo e dun ko mɔgɔ kana stratégie sɔrɔ bon ne ma foyi faamu o la donc ale Sisoko kelen ko sisan ko tori ko kan k'an pan an ka tɛmɛ fɛn kɔrɔlenw na mais révision ni député bulon ni fɛn kɔrɔlen tɛ wa bon ne fana bɛ n pan o kunna voilà ne bɛ n pan o kunna k'a fɔ jaabi tɛ n bolo ou bien an t'a dɔn mais ne fana bɛ n pan o kunna parce que ne bɛna min jaabi Sisoko y'a fɔ ko politiciens ko anw de ye ɲɔgɔn ye ka dialogue ko kuma nin fɔ ko parce que an bɛ fɛ ka révision constitutionnelle kɛ non Sisoko mɔgɔ minnu ye révision constitutionnelle ko kuma fɔ Mali la aw Sisoko b'a dɔn a mɔgɔ fɔlɔ ye président ye MINUSMA ɲɛmɔgɔ b'a la France président b'a la olu de ko k'an ka sariya sunba falen an ka tiɲɛ fɔ Ala kama o tɛ opposition ye o an de ko n kan tɛ depuis an tɛ a banna bɛɛ y'a ye opposition tun bɛ an tɛ a banna kɔnɔ an kan tɛ an tɛ a banna révision ma kɛ
jeune na fana ta o ko ko ba kɛ ka to lu mɔgɔ dɔw tilala ka bɔ aw kɔrɔ ka taa don gouvernement la bibi na n'o sɔrɔla accord politique sen fɛ FSD non o fana président ye olu ye ne ma se yen fɔlɔ parce que ne bɛ n ka jaabiw de la parce que Sissoko bɛ ka mɔgɔw de kun ɲagami parce que maa min mɔgɔ kalanbali mɔgɔ min kalanna kojugu n'a ye kuma dɔw fɔ surtout a Sissokolama a bɛ bamanankan dɔn fo k'a tɛmɛ dɔɔni kan n'a ye fɛn o fɛn fɔ mɔgɔ min mana mɛn a b'a fɔ non nin jɛlen don ni diɲɛ fɛn bɛɛ Sissoko ko politiciens bɛɛ ye kelen ɛ politiciens bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo di hali fila ni fila cɛman fila minnu bɔra kɔnɔ kelen kɔnɔ u tɛ kɛ kelen ye kuma tɛ politicien fila ma an ma jamana mara an ma mɔgɔ bali a k'a ka baara kɛ e ko ni mun na u tɛ tiɲɛ fɔ ni problème bɛ ni gouvernement ye problème sɔrɔ mais an ye conférence joli kɛ an ye point de presse joli kɛ avion minnu tɛ ka pan jɔn y'a kuma lawuli jɔn taara ko ka plainte déposer assemblée la pour que fɛɛrɛ ka sɔrɔ a ko la jɔn y'a kɛ mais est ce que taa mɛnɛna mun de bɛ ka kɛ foyi tɛ an ma min fɔ avion ninnu yɛrɛ sanna tuma min na à la veille campagne tuma les campagnes de 2018 à la veille des campagnes présidentielles au tuma de u nana n'u ka avion kolon ninnu ye ko Mali armée montera en puissance mais a ma dabɔ Mali armée kama o a dabɔra u ka campagne présidentielle de kama aw maliyɛnw bɛɛ tun bɛ yan aw kana fɔ ko politiciens bɛɛ ye kelen ye. I fana bɛ k'i kɔfilɛ dɔɔni sisan sa Maïga puisque an bɛ fɛ ka taga ɲɛfɛ. Oui mais ne b'a kɛ réponse de la ne b'a kɛ réponse de kɔnɔ. Mais an ka taa ɲɛfɛ an ka kɔrɔlen to yen nɔ. 1230 milliards. Parce que ale ko mɔgɔw ko bolo di ɲɔgɔn ma ka wari di ale t'a lajɛ min tɛmɛna ale bɛ wari di. Minnu tɛ milliard dɔn n b'a fɔ olu de ɲɛna. U k'a faamuya. U k'a faamu. Milliard kelen o ye million ba kelen de ye. Donc c'est comme si million ba kelen o sigiyɔrɔma ba kelen o ni 230 o wari bɛ taa min. Hali n'i y'i ɲɛ tugu k'a fili i kɔni bɛ se ka avion ɲɛnaman 5 san hali n'o bɛnna milliard 500 ma k'i ka armée dɛmɛ e ma se k'o si kɛ a Sissoko i jiginna anw opposition mɔgɔw la mais vraiment i binna kan i kan ka bin minnu kan i b'u dɔn i b'a dɔn u bɛ yɔrɔ min i b'u ka baara nɔ i ɲɛ b'u ka baara kolon nɔ na tiɲɛ f'olu ɲɛna. Maïga kunnafoniw y'a jira n na k'a fɔ ko olu avion ninnu sanni sen fɛ ayiwa an namarala de. An namarala olu avion sanni sen fɛ ayiwa bɛɛ dun b'a dɔn fana Dunbiya k'a fɔ ko guerre ni maa ko ko kɛlɛ tɛ taa musaka kɔ musaka belebele fana bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko milliard jɔda ka dɔgɔ kɛlɛ la barisa ka d'a kan an ka cɛdenw u mago bɛ dumuni la don o don u mago bɛ taji la don o don u mago bɛ information ni kunnafoni sophistiquélenw la don o don ayiwa mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o milliard 1000 milliards 230 k'a fɔ ko k'a bɛɛ sera ka kɛ fu ye ten nɔ ko foyi ma taa don an ka cɛdenw ka musakaw la. Fɔli ka gɛlɛn o de y'a to k'a fɔ ko an y'an pan komi Sissoko y'a fɔ cogo min na a ka gɛlɛn a ye min fɔ o ye tiɲɛ toro ko k'an k'an pan ko n'i pan ka pan i bɛ sa i tɛ dɔrɔn bɔgɔ la o ye tiɲɛ mais an k'an pan n'i pan nin kunna i taabolo dɔn f'a ka dɔn ni wari taara yɔrɔ min na n'o donna mɔgɔ o bɛ dusu don mɔgɔw la ka wari sara parce que i ye min fɔ kɛlɛ musaka de don dɛ donc fo ka maliyɛnw ka wari de bɔ an ka bɔ bi sufɛ sɔgɔmada fɛ ka bɔ tile fɛ ka bɔ sufɛ a kana jɔ dayimu kayimu mɔgɔ min pour que ka se k'o kɛ fo mɔgɔw ka danaya mɔgɔw la dɛ donc fo minnu bɛ armée ɲɛfɛ f'olu ka kɛ mɔgɔ ladiri ye minnu bɛ jamana ɲɛ f'olu ka kɛ misali ye n'olu tɛ misali ni armée mɔgɔw tɛ ladiri ye a bɛ gɛlɛya donc an bɛ min fɔ c'est que il faut que gouvernement mɔgɔw k'o ressaisi u ka principe respecter démocratie yɛrɛ y'o de ye ko ka principe et normes ani valeur ani principe k'olu respecter mais anw fɛ yan norme tɛ respecter valeur tɛ respecter principe tɛ respecter. O taabolo de kan ka falen sisan. O taabolo de kan ka falen sisan la. An mago b'o de la. An mago b'o de la k'o don an ka taabolo bɛɛ kɔnɔ armée a kɛra armée o a kɛra administration a kɛra gouvernement ye fo k'o saba in de don o respect de don n'o kɛra se i b'a a bɛ ko bɛ yɛlɛma. Monsieur Maïga si k'a fɔ ko n bɛ sen na an ye k'a fɔ waati dɔ tun kɛra IRD kun banna o tɛ taa sigafɔ la mais tile filanan ye Soumaïla ni IBK o ɲɔgɔn croiser Kuluba yala o kɔrɔ de ko mun bɔra kɔnɔ kɔrɔ ko sisan IRD bɛna taa sigafɔ nɔ. I cɛ i ka ɲininkali la mɔgɔw ma min faamu
IBK ni Soumaïla ka ɲɔgɔn ye a da ka di IBK de la a da ka di IBK de la IBK de b'a ɲini ka Soumaïla ye mais comme Soumaïla ye mɔgɔ min don maa sabalilen don maa faamuyalen don jamana ni kanu b'a la anw ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ n bɛ nin fɔ bɛɛ k'a mɛn ne yɛrɛ k'a ma n ko munna i bɛ taa jaabi comme ko e k'i calmer o ye ne ka problème ye n bɛ taa jaabi an b'a dɔn k'a fɔ lawale la IBK fana y'a bolo manabɔ bɛɛ nɔfɛ manabɔli ko kuma tɛ nin u ka nin ɲɔgɔn ye laban in an dafɛ dugu président de ko IBK ma Soumaïla wele aw ka kuma a ma kɛ n'a yɛrɛ ye o u y'a f'a ɲɛna de a wele aw ka kuma a y'a wele fana u taara mais a ma fɛn kan jɔlen foyi fɔ Soumaïla ɲɛna a ma kan jɛlen fɔ u ka ɲɔgɔn ye minnu tɛmɛna a bɛɛ fana kɛra ten anw kɔni bɛɛ a t'a fɔ an ɲɛna min yɛrɛ kɛra exactement a fɔra cogo min a kɛra cogo min parce que o ye mɔgɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔw fana bɛ yen a bɛɛ tɛ fɔ ka da kɛnɛ kan a kɔni b'a fɔ u ye ɲɔgɔn ye bon an ka baara kɛ mais an tɛ se k'a faamu ka fɔ ko dialogue min an de y'a daminɛ anw de ko an taara fɔ IBK ɲɛna u ka ɲɔgɔn ye laban in tɛ dɛ ɲɔgɔn ye min na accord politique ko kuma in fɔra Soumaïla de y'a fɔ ɲɛna ko jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'i bɛ fɛ an ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ accord an bɛ dialogue national inclusif an b'o de boloda pour que jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ IBK ko d'accord n sɔnna donc an ka kɛ joona a ko non a tɛ kɛ tan an bɛ accord politique de signer min b'a to n'an ye ɲɔgɔn faamu an bɛ taa an ka dialogue kɛ n'an bɔra dialogue kɔnɔ fɛn min mana dialogue mana wolo fɛn min na an b'o waleya baara pour que jamana ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ mais a ko ka papier fɔlɔw dira pour k'u ka kunnafoli sɔrɔ u bɛnna fɛn o fɛn kan u ma si en tout cas IBK n'a ka mɔgɔw u ma taa si sira fɛ a si ma lawaleya mais au bɛɛ to IRD ko ale kɔni bɛ continuer ka taa dialogue nin na an ye atelier tile 2 hakili jagabɔ kɛ u ka papiyew kan a si ma kɛ ka ɲɛ an tun bɛ ka fɛn o fɛn bisiki ko o de b'a to dialogue nin tɛ ɲɛ an y'a bɛɛ ye donc nafa foyi t'a la an k'a fɔ k'an bɛ tila ka taa o dialogue la et puis an tilala k'a fɔ an ka mɔgɔw bɛɛ ɲɛna région bɛɛ kɔnɔ Mali kɔfɛ o Mali kɔnɔ dialogue kan ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ an y'a fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna maa si kana taa dialogue la maa si kana taa dialogue o kɛra ɲɔgɔn ye tɛmɛnen kɔfɛ wa avant que u ka ɲɔgɔn ye laban in ka kɛ an y'o fɔ mɔgɔw ɲɛna maa si kana taa mais est-ce que bi ko parce que olu fila ye ɲɔgɔn ye donc IRD bɛ décision ta k'a fɔ k'a bɛ taa dialogue wɛrɛ la non IRD t'o parti ye il faut que mɔgɔw k'a faamu IRD ye parti min ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bonya mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn place donc mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn gasi sigi bureau exécutif national min bɛ Bamako décision dɔw bɛ yen n'a b'a ta minnu bɛ base la a b'a dɔn ka fɔ ka représentant bɛɛ bɛ yen u bɛɛ hali n'u ma ɲininka réunion na u bɛɛ hakili bɛ ɲininka sani décision ka taa donc ni bɛɛ ko ni base ma taa c'est pas la peine que bureau national ka taa mais le président ne partira pas dialogue kɛra bi o a kɛra sini o a kɛra sinikɛnɛ o an tɛ taa voilà hali ɲɔgɔn ye in kɔfɛ mais ɲɔgɔn ye in kɔfɛ solution kelen de bɛ yen an bɛ fɛ k'o de dɔn ɲɔgɔn ye in kɔfɛ bari sabu ka da kan maliyɛn bɛɛ hakili sigira k'a dɔn k'a fɔ comme professeur y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ cogo min na URD ye parti ba ye ayiwa ni URD ɲɛma n'o ye Soumaïla Cissé ye n'ale ni jamana ɲɛma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ɲɔgɔn ye n'u sɔnna k'u bolo don ɲɔgɔn bolo ayiwa an bɛ se k'an jigi da kan k'a fɔ ko jamana in dialogue national in a bɛ sɔn ka sira sɔrɔ dialogue national nin pour que a ka sira sɔrɔ bi an bɛ segin a kan kura de mais min kɔni daminɛna an tɛ taa o la tuguni o faamuyana professeur Sissoko e bolo e hakilinata ye jumɛn de nin ko kan dialogue national ayiwa an kɔni ka hakilina la fɛn mun kan ka kɛ wa fɛn do fana maliyɛnw bɛɛ kan ka u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ cogo jumɛn i m'a ye an bɛ ballontan politicien bɛ ballontan de la halisan wa ballontan u bɛ ɲɔgɔn dribble la de halisan fɛn o fɛn do fanga in dɛ an bɛ nin bɛɛ kɔnɔ politiciens bɛ fanga in de nɔfɛ fanga in u ni sanjate de bɛ ɲɔgɔn na a bɛ ban don jumɛn a ka mandat bɛ ban don jumɛn a bɛ tan k'a sɔrɔ anw b'an yɛrɛ de ɲini na yɛrɛ ɲini na o ni ninnu tɛnperiya kelen anw bɛ gouvernement de deli sisan a k'a ka baara kɛ
n'i ye maaw wele k'u ka fara ɲɔgɔn kan IBK b'i sɔn n tɛgɛ filɛ nin ye Soumaïla b'i sɔn mun b'i tɛgɛ in kɔnɔ n k'a kurulen de dilan ma o tan b'an bolo wa k'a sɔrɔ a sɔfɛlen dɔn kɔ o de y'a to n k'an pan n b'a fɔ an k'an pan minnu ye siyani kɛ k'u tɛ minɛ n ma o fɔ n ka kuma kɔrɔ ye mun ye a sɔfɛlen don an da la sisan manamana ko dɔw bɛ yen an k'olu bila fo kɔfɛ fo an hakili ka sigi sɛ bɛ fɛn dɔ fila ko a ma ɲina o sɛjiba a ma ɲina a bɛ ɲɛfɛla de lajɛ n'a tilala a b'i kɔfilɛ a ka fɛnw ma o olu ye min kɛ u b'a dɔn o tɛ to ye o mais pour le moment an ka jamana bɛ bolo min kan don o don sɔrɔdasi de bɛ sa n'aw ye miiri ko in ma dɔ kɛra sa dɛ dɔ kɛra dɛ a ko sera a dan na ne ye débat min kɛ n y'a fɔ député dɔ ɲana yan hali n'i ye miliyari di maa ma miliyari k'a di maa ma o t'a cɛba ye o t'a cɛba ye foyi tɛ di bɔ an ka nin bɛɛ filan kɔ an ka ɲa bato Sherifa Haidara y'a kɛ cogo min an k'a kɛ ten an ka kan ka min kɛ an k'o kɛ teliya an ka fɛn bɛ to yen an ka tugu an ka gouvernement kɔ n'an a tɛ bɛn gouvernement yɛrɛ ka ka maaw sugandi a ka kan ka min kɛ u ka hakilila jagabɔ ka n'o d'a ma a bɛ se ka min kɛ a k'o kɛ a tɛ se ka min kɛ a k'o to yen mais responsabilité sini si ça ne va pas gouvernement in de bɛ fɔ dɛ kosɛbɛ bi an b'a fɛ de gouvernement ka a tɛgɛ di tɔw ma pour que n'a kɛra ko ye sini a tɛ fɔ gouvernement kelen don dɛ mais n'o tɛ temps sɔrɔ yan'u ka tila nin na ninnu bɛ kan ka an ka mɔgɔw faga il est urgent dɛ an tɛ manamana ko dɔw bila an ka ɲɛsin ko ma n'an tilala wulu la sisan k'a se Kidali k'an ka tew ni fɛnw sigi yen an b'an kɔfilɛ ninnu ma ninnu b'a dɔn min bɛ k'u la u b'a dɔn o de y'a to n kaw ma a y'i jija an ka président an'an ka gouvernement u ka jɔ u jɔyɔrɔ la n'i ye tɛgɛ di maa ma n'a t'a minɛ i tɛgɛ to a nɔ la k'i ka baara kɛ ne yɛrɛ kɔni bolo ne b'o de fɔ ayiwa Dunbiyakɛ an ka wagati bɛ ɲini ka na se a dan na sa ayiwa e yɛrɛ bolo sigi k'a fɔ ba min bɛ sen na nin ye ayiwa mun de b'a se ka kɛ n'a bɛ se ka sira sɔrɔ maliyɛnw bɛ u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ fana bari sabu ka da kan an ye o misali de ta jamana ɲɛma o ni opposition sina fanga sinama tɔn ka ɲɛma Soumaïla Cissé olu ka ɲɔgɔn ye nka an balimakɛ Kadɛri bɔra k'a fɔ an ɲɛna sa k'a fɔ ayiwa olu ka position a ma bayɛlɛma ten kosɛbɛ dɛ ni n y'a faamuya i ni ce ka ɲininkali la bɛɛ b'a dɔn bi bi in na k'a fɔ maliyɛn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn sigikafɔba in a tɛ to fɛn an tɛ se ka taa ɲɛfɛ n'o tɛ an bɛɛ sɔnn'o ma o mais an ko n'an b'a kɛ fo an ka layidu sɔrɔ layidu min b'a to n'an tilara sigikafɔba in na fɛn minnu b'a kɔnɔ olu bɛ waleya n'an taara sigikafɔba kɛ ten ka wuli k'a fɔ résolution bɔra a kɔnɔ foyi dɔ bɛ ta ka dɔ to a kɛra baara fu ye an dun bɛ crise de kɔnɔ bi bi in na an tɛ se ka ala bɛ ka min fɔ an tɛ se ka armée dɛmɛ an tɛ se ka kɔnɔna jugu gɛn kɛlɛ ka kɛnɛma juguw kɛlɛ ni an ma fara ɲɔgɔn kan n y'a fɔ n ka kuma dɔ senfɛ ko fo bɛɛ ka wuli ka jɔ o wuli ka jɔ in o bɛn de don fo bɛɛ ka kelen fɛn kelen de ye ani taabolo kelen ani taasira kelen n'aw ɲɛ t'o la aw bɛ se ka kɛ cogo di bon n'a hakili la o baara in bɛ président de bolo ani gouvernement olu de b'a to an bɛɛ ka taasira kelen ye an bɛɛ ka yeta kelen ye an bɛɛ ka bɛn fɛn kelen kan baara min bɛ yen sisan c'est vrai que ani Soumaïla ye ɲɔgɔn ye ma bɛɛ la mais u ka sigi ka kuma a k'a lajɛ tuguni min bɛ se ka kɛ parce que professeur bɛ ka min fɔ n y'a ka pan an ka pan n y'a faamuya sisan n y'a faamuya sisan pani ye min ye mais k'a fɔ ko président ko y'a bolo tan ko a k'a bolo tannen to ko ka baara kɛ a tɛ ɲɛ o a ɲɛ man di non professeur a tɛ ɲɛ solution jumɛn dun b'a la solution b'a la a ka juguw b'an kan ale de ye ɲɛmɔgɔba ye aw ko fɔ n'aw sigira condition na ale de ye ɲɛmɔgɔba ye ale de ye ɲɛmɔgɔba ye ɲɛmɔgɔba n'i ka jamana bɛ gɛlɛya la fɛn dɔw bɛ yen hali n'a man di ye hali n'a bɛ k'i ka dimi kan i b'a kɛ i ka ɲɛkumu kan i b'a kɛ jamanadenw kama i b'a kɛ jamana kama i b'a k'i yɛrɛ kama n'i m'o kɛ a tɛ ɲɛ o cogoya wɛrɛ t'a la koyi Kadɛri an balimakɛ Kadɛri Mayiga bɛ fɛ ka kuma dɔ lase n bɛ segin Sisoko ka ɲininkali dɔw de kan parce que vraiment n kɔrɔkɛ Sisoko fɛn dɔw bɛ yen
e kalalen don kojugu e ma ko fo hali ka fo tubabukan na o kadne me ka fo bamanakan na parce que o de anga to dun kan be bamanakan la ma yere de la we ngonyo de fo ngo me na ya fo bamanakan na tellement ka be do mo chaman tulo la vraiment abu fana hakli u chien o de kama a foli man a fora ko dialogue national inclusif koro e munyi dialogue ni si ka foi ulu yere tunya seben de ko dialogue politique opposition de ko fo ka ke dialogue national yi muna sisogo mo yoro fo sinon utunte fa ka ke national yi opposition de ko fa ka ke national yi opposition de ko fa ka ke inclusif sinon ulu tumbe fait parti politique ou damaka nyogonye ou ko ka barake mais opposition de bana fa ka ke national yi mais inclusif kore munye inclusif koro ye bɛɛ de bɛ don a la i ka siya tɛ lajɛ i ye cɛ ye i ye muso ye o tɛ lajɛ i ye denmisɛnnin ye i ye maakɔrɔba ye o tɛ lajɛ i bɛ mali kɔnɔ i bɛ mali kɔ kan o tɛ lajɛ i ye diinɛ mɔgɔ ye o i ye diinɛ tan ye o si tɛ lajɛ bɛɛ de bɛ don a la o de kama inclusif nin sɛbɛnna mais n'a nana ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kalalen don Sisoko aw ko président y'a bolo labɔ n'u m'a minɛ u ka taa baara kɛ ten n'u taara baara kɛ ten ni nin yɔrɔ in bɛɛ bɔra mɔgɔw la minnu tɛ taa sigikafɔ la o sigikafɔ bɛ ɲɛ cogo di mun na a bɛ ɲɛ et puis société civile Doumbia min bɛ yan bi plateau in sanfɛ société civile mɔgɔw don n'a fɔra forum o kɔrɔ ye ko association caman de faralen don ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ jɔ donc n'olu si tɛ fɛ ka taa a bɛ kɛ cogo di jɛkulu kura bɛ an ko Mali dɔrɔn olu fana tɛ fɛ ka taa ko parce que président ka taabolo n'u ja n'olu bɛɛ ko k'u t'a la donc dialogue ni a ɲɛ bɛ min a ɲɛ man di ayiwa an ka kulu min ɲini ka na se cɛncɛn oui mais ne ka problème ye min ye minute kelen dɔrɔn minute kelen an tɛ tɛmɛ o kan dɛ ayi an tɛ tɛmɛ o kan ne ka problème ye min ye temps de tɛ yen sɔrɔdasiw bɛ sa la don o don u bɛ binna kan jugu bɛ avancer la aw ni politique kuma bɛ ɲɔgɔn na i bɛ nin to an bolo i tɛ nin to an bolo mais temps t'an bolo dɔ kɛra jamana kanu de bɛ lajɛ sisan ka fanga ɲini dabila ka jamana kanu lajɛ n'i ye jamana kanu lajɛ aw ko dialogue ka kɛ dialogue politikiya la ka kɛ national ye a ma sɔn a ma a sɔnna o ma mun na a tɛ sɔn dɔ wɛrɛ ma mais n ko a sɔnn'o ma don min k'aw taara yen de aw ka tɛ se bɛnbɛn k'a rɔ cogo di an ka miiri an tɛ IBK ye an tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye an bɛ jamana de ye f'an ka Mali jamana f'an ka jamana in de bila ɲɛfɛ n'an ma jamana bila ɲɛfɛ juguw bɛ s'an na dɛ Ala k'an kisi o ma Sisoko eta in jɛlen tɛ i tɛ nin ye i ye min ye kɔni o yera parce que président y'a fɔ Jeune Afrique kɔnɔ président de taara fɔ Jeune Afrique kɔnɔ i tɛ se ka mɔgɔw wele a ye na an ka bɛn an ka baara kɛ mɔgɔw ka solution d'i ma i ka tila ka t'i sigi Jeune Afrique kan journal min lajɛlen don Afrique ka tɛmɛ journal bɛɛ kan i ka taa fɔ ko ayi ko problème foyi tun tɛ Mali la i ni i yɛrɛ y'i bolo di min ma i ka tila ka taa o lagosi ka taa o essayer k'a fɔ k'i b'o lamaloya o bɛ se ka baara la taa ɲɛ ayiwa jɛmukan in bɛ ɲini ka na datugu sa kuma laban minnu bɛ aw bolo kumakan laban minnu bɛ aw bolo k'a ɲɛsin an ka limanaw ma an b'a daminɛ Dunbiya la jamana in kanu kan ka don an bɛɛ la an filɛ nin yɔrɔ min na comme professeur y'a fɔ an mago bɛ de ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ ayiwa fasoden ɲumanya o bɛ se ka lasɔrɔ cogo jumɛn kuma laban la jɛna an ka nin jɛmukan in datugu teliya fana la teliya la fasoden ɲumanya hakili la bi bi in na ko don a kan ka ɲini ka teliya aw ne denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔba muso cɛkɔrɔba bɛɛ de kan ka sisan ka wuli k'i jɔ komi cɛ kelen ka kɛ jamakulu kelen ko kɔnɔ faralen de bɛ ɲɔgɔn kan bi fɔ an b'o tile de la ko don de sera ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana kɔkɔrɔ don ka an ka armée kɔkɔrɔ don ka a yira juguw la minnu bɛ janfa kɔnɔ k'an y'a faamuya ko wa an bɛ komi cɛ kelen mɔgɔ tɛ se an ka jamana la mɔgɔ t'an ka jamana fara ayiwa Mayiga dakuru laban jumɛn de b'i bolo ok merci Jara ne bɛ fɛ ka min fɔ maliyɛnw k'a faamu bi tiɲɛ dɔrɔn de bɛ se ka taa ɲɛ n'i ye nanbara ni nkalon mana fɛn o fɛn jɔ a tɛ taa ɲɛ n'an bɛ fɛ Mali ka taa ɲɛ k'a fɔ an bɛ girin ka solution suguya dɔw ta bi k'o kan b'o waleya an ka bɔ dingɛ kɔnɔ
ayi i bɛ bɔ nin dingɛ kɔnɔ i bɛ tila ka taa bin dɔ wɛrɛ kɔnɔ il faut qu'an ka Mali de sigi a sen kan avec la meilleure façon an bɛ soubassement kura de jɔ k'a jɔ ka ɲɛ o tɛ politique o kuma ye minnu b'a fɔ ko politiciens bɛɛ ye kelen politiciens don tan politiciens bɔ tan u k'a faamu k'a fɔ ko jamana foyi tɛ jɔ politique kɔ mais kɛcogo de b'a la ni Maliens ɲugunen don u ka politiciens na u kana lajɛ yɔrɔ wɛrɛ o politiciens bɔra société civile kelen de kɔnɔ Maliens kelenw de don famille kelenw de don donc a bɛɛ Malien bi na société civile k'a lajɛ mɔgɔ minnu minɛna justice bɛ ka baara ɲumanba in kɛ mais mɔgɔw bɛ ka wuli ka justice lagosi mɔgɔw bɛ ka wuli k'a fɔ k'u b'u ka baara bali o mɔgɔw ye politiciens ye hali ni politiciens don u bɛ fan jumɛn fɛ u bɛ fan jumɛn fɛ u bɛɛ dɔnnen don donc an ka tiɲɛ fɔ Mali on doit faire la refondation du Mali voilà Mali fɛn bɛɛ de kan ka sɛgɛsɛgɛ ka baara sen kura wɛrɛ di Mali ma ka taabolo kura wɛrɛ ni vision kura di Mali ma lala ɲɛda kura lala ya ni san 10 san 15 ni Ala sɔnna an bɛ ɲina k'a fɔ ko nin de la ka kɛ Ala ka Mali dɛmɛ amina rabi ni ce Mayiga ayiwa Sisoko kɛ kuma kuncɛ laban an b'a fɔ ten cogo la kuma kuncɛ laban jumɛn de b'i bolo jɛna an ka nin jɛmukan ne b'aw fo hali bi Sirifila u bɛ baara min na Ala k'aw sara parce que n'i y'a ye ne ni Mayiga bɛ sigi bi ani Keita Dumbiya ani Dumbiya bɛɛ bi miirilata fɔ miirilata in n'a mɛnna dɔ a bɛ fara dɔw de ta kan ka se ka baara kɛ ne tɛ politicien ye n tɛ association na n tɛ parti la ne ye bila n yɛrɛ ma de n bɛ n ka jamana de fɛ ne ye solution min y'a la bi Mayiga ye kuma ni min fɔ k'u ka taa siraw fɛ fɛn surtout place la Mali la pour que fɛnw ka k'u place la o ye constitution ye an ka constitution ye an k'a bato n'an dun y'o bato président k'a ka baara kɛ gouvernement k'a ka baara kɛ opposition k'a ka baara kɛ bɛɛ bi sɔn bi jɛ in f'an ka jɛ an ka jɛ problème tɛ yen o mais problème bɛ yɔrɔ jumɛn bi comment an bɛ n'a jɛ dɔw bi profiter la o la ka fanga ɲini nga cɛ aw tɛ fanga in to yen fɔlɔ min b'an da la o ye an ka sɔrɔdasiw an ka t'u kɔ an k'an ka jamana recouvrer o de ye objectif ye deuxième objectif Kayika kan'a fɔ Mopti k'i ye dunan ye Gawuka kan'a fɔ Kayi k'i ye dunan ye anw de ye kelen ye Mali ye kelen de ye Mali tɛ se ka tila ne bɛ min dɔn an ka ko bɛɛ bila kɔfɛ an ka taa n'o hakili ye an ka tugu gouvernement ko an ka baara ko la mais ni tɛgɛ di maaw ma k'a d'u ma urgence dun bɛ yen si ça ne va pas président k'a ka responsabilité dégager ne ka position y'o de o faamuyana i ni baraji i ka nin weleli jaabi la ayiwa Tarawele kɛ folikan laban jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin an ka limanaw ma jɛna an ka nin datugu Sejara an bɛ invité bɛɛ fo ko o ni ce donc ka Serifala filɛbagaw bɛɛ fo voilà donc an b'i yɛrɛ fana fo voilà ayiwa an ka bi jɛmukan in a bɛ ɲini ka na a ɲɔngiri sa kuma laban ye mun ye c'est que an bɛ foli de kɛ tuguni k'a ɲɛsin aw ma aw minnu sɔnna k'an ka weleli jaabi k'a daminɛ Dumbiya la sa Bakari Dumbiya n'ale ye Fosco maa ɲɛmaaba ye an b'i fo dan tɛ foli mun na ayiwa an bɛ tila ka an ka Mayiga kɛ fana fo ale mun sɔnna ka na an ka nin weleli jaabi nin kɛnɛ in kɔnɔ n'ale ye Abdelkader Mayiga ye ka bɔ URD yɔrɔ i ni ce i ni baraji i ka nin weleli jaabi la ayiwa an ka professeur kɛba sa an ka école karamɔgɔ kɛba n'ale ye Mamadi Sisoko ye an b'a fana fo dan tɛ foli mun na ka tila ka segin ka aw fana mun ye an filɛbagaw ye aw mun ye an kanubagaw ye ka aw fo dan tɛ foli mun na an b'a fɔ aw ɲɛna aw k'an ban waati wɛrɛ walasa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari wɛrɛ ka an da don kuma wɛrɛw la minnu ni nin tɛ kelen ye aw ni ce aw ni baraji merci